sigi ka fɔ mun na bɛ tɛlɛ kɛ conseil ministre ka o baaraw timɛla arabadon bɛnna novembre kalo tile 22 ma san 2023 conseil ministre mun y'a ta ka lajɛ a ɲɛmaya ka o di an ka jamana ɲɛmaa ma n'o bɛ tɛlɛ kɛ colonel Asimi Goyita la arabadon bɛnna novembre kalo tile 22 ma san 2023 a tun bɛ ale ka ɲɛmaya kɔnɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ wa palais de Kuluba yɛrɛ la an ka jamana ɲɛmaa ka dagayɔrɔ la. Conseil ministre mun a timɛla bɛɛ ka fɔ hakilina dɔw tala fɔ ma ko wa projet de texte olu dɔ adopté la ka tila ka nomination dɔ kɛ fɔ ka taa se wa kunnafoni dɔw dili fana ma a kɛnɛ kan. Fɔlɔ a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives et réglementaires a bɛ fɔ ma ko an ka ministre ni ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ bosoba ma ni a la baarali conseil ministre la ale ye wa sariya sen dɔ tɔnɔ fɔlɔ n'a bɛ fɔ ma ko ka wa loi dɔ adopté. Mun bɛ tɛlɛ kɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ ko ma ale ni wa wari a labaarali ko conseil ministre la ale ye hakilina dɔ wa kɔni di a ka rapport kɔnɔna la. A fɔ ma ko projet de loi ni y'a ta ka lajɛ a fɔ ma ko règlement du budget wa 2020 san 2020 ani san 2020 hukumu kɔnɔna la o budget a ye date o la n'o fɔ ma ko projet de loi fɔlɔ ka dɔn k'a fɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ projet de loi la ni ale bɛ bolo règlement budget kan règlement budget d'état san 2020 hukumu kɔnɔna la loi de règlement mun bɛ yen n'a bɛ kuma exercice budgétaire kan ka sanga jamana ka taabolo ma sariya sen bɛ kuma loi numéro 2013-028 ni ale bolo bila juillet kalo tile 11 san 2013 ni a bɛ kuma loi de finance kan ko ale yɛrɛ ye kɔlɔsili dɔw kɛ wa nafolo dɔw kasabi ko la mun bɛ tɛlɛ kɛ nafolo sɔrɔta ale ni a labɔtaw ka baaraw kɛ cogo min na a jala k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la ko kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ lakilini dɔ kan ka kɛ baara la bɛɛ k'a fɔ sariya sen ko a bɛ kuma jumɛn kan mun bɛ tɛlɛ kɛ ka se ka a don ba la wa a fɔ ma ko ouverture supplémentaire wa crédit ko la ni y'a ta ka lajɛ mun bɛ kuma juru ko yɛrɛ kan o ka taa se anw ka jamana kɔnɔ sariya minnu fana talen bɛ wa wari a labaarali ko ma a ye bolonɔ bila sɛbɛn la sɛbɛn mun ni a bɛ kuma kɛrɛnkɛrɛnnen la a fɔ ma ko ouverture supplémentaire de crédit o ye k'a fɔ juru ko bɛ se ka dayɛlɛ cogo minnu la ka taa se mun bɛ kuma fana nafolo yɛrɛ wa sariya sen mun kumalen bɛ a ko la a bɛ se ka wa labaara cogo minnu la ka bɔ yen nɔ a ye wa lakilenlen fana don mun bɛ tɛlɛ kɛ juru damatɛmɛ kojugu wa o kisaw fana la ka taa yira k'a fɔ wa baara minnu bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ faso yɛrɛ baaraba minnu bɛ kɛ ale ni wa juru minnu wari minnu fana bɛ ta ka bɔ n'o kan ka tila ka segin ka bila a nɔkɔrɔ la ni baara ma kɛ ni a ye o da tolo o n'a ɲɔgɔnnaw la ka bɔ yen nɔ o ye ɲɛfɔli fana kɛ ka ɲɛsin wa jamana yɛrɛ wa waganɛba a wari labaarali ko fana ma sariya sen minnu bɛ kuma o kan ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ a bɛ fɔ ma ko compte ale ni état financier jamana ta k'i b'a ye k'a fɔ o da tulu la ka lajɔli kɛ o baara dɔw la ka sanga mun bɛ tali kɛ wa jaabi minnu bɔla wa san tɛmɛnen taw la i b'a ye k'a fɔ o ye da tulu la ka bɔ yen nɔ wa mun fana bɛ tali kɛ tuguni ka ɲɛfɔliw kɛ a bɛ fɔ ma ko wa jaabi minnu fana sɔrɔla o ka programme ale ni wari labaaracogo la san munmɛw kɔnɔna la o da tulu fana la ka jira k'a fɔ loi de règlement du budget d'état i b'a ye k'a fɔ ne bɛ kuma san 2020 hukumu kɔnɔna la ko nin bɛna kɛ a siɲɛ sabanan ye mun kɔni ni wa a tala ka bila ka baara kɛ ni a ɲɔgɔnna ye i b'a ye k'a fɔ a fɔ ma ko mode de programme ka sanga wa sariya ka wa labaarali a cogoya n'o bɛ tali kɛ a sariya sen olu hukumu kɔnɔna ma mun bɛ tali kɛ nin hakilina in na wa baara minnu bolo dalen bɛ k'i b'a ye k'a fɔ a jala k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ kuma wa baara minnu bolo dalen bɛ a fɔ ma ko recette miliyari wari 2,445 ani a kunkanfɛn k'i b'a ye k'a fɔ o kɔni o de ye bolo dalen wa ndo wa mun bɛ tali kɛ wa nafolo minnu kɔni ɲinila o tala jɔ miliyari 1,803 ani a kunkanfɛn k'i b'a ye k'a fɔ jate y'a jira k'a fɔ ko baaraw la wa a fɔ ma ko taux d'exécution baaraw sera ka kɛ ka se a kundama minnu o tala jɔ 100 80 ani wa murumuru 7 ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ wa o ye nafolo sɔrɔta ye ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ nafolo fana minnu sɔrɔla n'olu kan ka dépenser ka don wa laɲini minnu bɛ n'a fɔ ma ko dépenses k'i b'a ye k'a fɔ laɲiniw kun bilalen bɛ miliyari mun bɛ tali kɛ miliyari 2,864 ani a kunkanfɛn bɛɛ ye k'a fɔ o hukumu kɔnɔna la a yɛlɛla k'a fɔ ko wa waliyaw kɔni kɛla ka se ka se mun bɛ tali kɛ miliyari 2,386 ani a kunkanfɛn o de kɔni sela ka ta ka baara kɛ ni a ye o la k'i b'a ye k'a fɔ 100 ani 7 ani a kunkanfɛn ne bɛ tali kɛ 29 la o de sela ka kɛ a la
ka jira k'a fɔ ko projet de loi mun filɛ ko a tali a bɛna kɛ sababu ye ka se ka lakilenniw caman kɛ o kɔfɛ ka ɲɛfɔli fana kɛ conseil national de transition maaw fana ye wa jaabi minnu fana sɔrɔla kɛnɛ la mun yɛrɛ bɛ tali kɛ san 2020 n'o kuma san 2020 o budget nafolo minnu tala ka don a da fɛ o kɔfɛ tuguni kɔlɔsili minnu fana kɛla sariya ye minnu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ projet de loi la ni ale bɛ kuma ka yɛlɛmali don ordonnance la kuma ko ordonnance numéro 09/016 PRM ni ale bolonɔ bilala masikalo tile 20 san 2009 ni ale bɛ kuma institution nationale de la statistique o yɛlɛliko kuma baaraw la ka jira k'a fɔ projet de décret ni ale kɔni kuma la a fɔ ma ko clé de répartition wa de la redevance statistique nafolow kan ka tila cogo mun la a baaracogo a dɔrɔn n'a bɔrɔ mun bɛ kuma o kan a fɔ ma ko système statistique national k'i bɛ k'a fɔ ni ale bɛ tali kɛ kosɛbɛ an ka faso cakɛda la mun ka baara kɔni o ɲɛsinnen bɛ wariko wa kɔlɔsiliw fana ma kɛrɛn la a fɔ ma ko institut national de la statistique ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ o bɛ se ka yiriwa cogo minnu la wa ɲininiw fana ka se ka kɛ wa nafolo kan ka ɲini ka don minɛn minnu kɔnɔ ka taa se maaw fana kalali baara ani yiriwali a kudayi la mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o baara hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ jatew kan ka minɛ cogo minnu la nafolo kan ka don ka se hakɛ minnu la wa baara minnu kofɔlen bɛ olu hukumu kɔnɔna la kɛnɛ la wa nin cakɛda ninnu bɛ tali kɛ faso minisiriso la k'i b'a ye k'a fɔ a kɛla yɛrɛ ye baara a kɛla faso baara ale ni yɛrɛ ye baara walima a ɲɔgɔnna wɛrɛw ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ o waliyali la ka se ka nin kundɛmɛw tɛmɛ institut national de la statistique ko a ye baara minnu kɔni kɛ n'o bɛ tali kɛ nin waliyaliw la k'i b'a ye k'a fɔ i bɛ jumɛn y'a kɔnɔ mun bɛ tali kɛ fɔlɔ ka se ka a fɔ ma ko recensement généraux de la population ka fasodenw bɛɛ lajɛlen jate minɛ n'o fɔ ma ko population et de l'habitat san 2009 ale ni san 2022 a fɔ ma ko recensement général des unités économiques san 2022 ka bɔ yen nɔ a fɔ ma ko projection des comptes définitifs bɛɛ k'a fɔ o kɔfɛ a rapport min bɛ tali kɛ surveillance multilatéral la fɔ ka taa se note de bulletin de conjoncture ka bɔ yen nɔ indice n'a bɛ fɔ ma ko indice harmonisé ka taa se wa production industrielle fana ma ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ indice harmonisé la ni a bɛ tali kɛ production industrielle o kunkan ka bɔ yen nɔ fɔ ka taa se wa baara minnu fana bɛ yen n'o bɛ tali kɛ faso cakɛdaw la ni olu fana jɔ la a fɔ ma ko wa nafolo minnu fana donla o da fɛ fɔ ka taa se mun bɛ tali kɛ wulikajɔ la nafolo donla da min fɛ ka wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw fana boloda ka ɲɛsin ma n'o fɔ ma ko enquête sectorielle la ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen la ni baaraw ma ka bɔ yen nɔ a bɛ fɔ ma ko réalisation d'enquête sectorielle i b'a ye k'a fɔ n'o bɛ kuma ka baarada wɛrɛw minnu bɛ tali kɛ sɔrɔ bunakun kan ka kuma o kan bɛɛ k'a fɔ o fana tala ka bila sen kan hakilinaw carila o nɔfɛ mun bɛ tali kɛ élaboration et le suivi de la mise en œuvre schéma directif de la statistique kumakɛlaw fana kan i b'a ye k'a fɔ nin baarada minnu filɛ k'o bɛna kɛ sababu ye fana ka se ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa nafolo a sɔrɔcogo ka se ka yiriwali fana don o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ production indicateur k'i b'a ye k'a fɔ wa kunnafoniw la baaraw bɛna tɛmɛ o hukumu kɔnɔna la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ mise en œuvre ale ni évaluation cadre stratégique de la relance économique la le développement durable sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo min na ka se ka wa wulikajɔw fana kɛ cogo min na jamana ka ɲɛtaga bɛ se ka sabati nin baarada ninnu hukumu kɔnɔna la ko i b'a ye k'a fɔ nin kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nin baara cɛsiriba ninnu bɛɛ lajɛlen fana kɔfɛ ko institut national de la statistique ko i b'a ye k'a fɔ ale ni wa structure wɛrɛ mun bɛ kuma système statistique national kan ko gɛlɛyaw bɛ u ka baara hukumu kɔnɔ hali sisan an bɛ waati min ko bi o de hukumu kɔnɔna la wulikajɔ fana kɛla ka se ka nin hakilina ta k'a bila sen kan k'a fɔ ko yɛlɛmali kan ka don sariya sen minnu bɛ baara u ka taabolo kan ka se ka wa fɛlɛ sɔrɔ o la k'i b'a ye k'a fɔ fɛlɛ jɔnjɔn kɛrɛn la a fɔ ma ko état africain farafinna jamanaw mun bɛ tali kɛ charte africaine de la statistique la wa o ye baara kɛ ni o hakilinaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'i y'a ta k'a lajɛ mun bɛ tali kɛ o hakilina ninnu kan Mali ye jamana ye jamana mun fana bɛ nin jamanaw fɛ mun sen bɛ a la mun ye bolonɔ bila sɛbɛn la cogo min na a fɔ ma ko renforcement et capacité institutionnelle k'i b'a ye ka se ka dɔ fara u ka yangaw ka baara hukumu kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan fo ka taa se jɛnsɛn naani tɔnbɔ bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye k'a fɔ o ye datu o la a bɛna kɛ sababu ye fana ka se ka yɛrɛ ye baaraw fana timɛ wa sɔrɔ bunakun kan ka se ka a latimɛ jamana ninnu kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ union économique et monétaire ouest africain UEMOA ko ale hakilina dɔ fana ta n'o fɔ ma ko redevance statistique ni ale bolonɔ bilala ni sariya sen n'o fɔ ma ko numéro règlement numéro 02 97 CM UEMOA ni ale bolonɔ bilala novembre kalo tile 8 san 2000 novembre kalo tile 8 san
1990 ani 7 ni ale bɛ kuma wa tarif extérieur commun a bɛ kuma o kan yaasa ka se ka dɔ fara wa baara ninnu timɛli kan kɛrɛnkɛrɛnnenya statistique bunakun kan wa u ka tɔnba in kɔnɔ. Projet de loi in k'i b'a ye k'a fɔ a bilala sen kan a kɛla sababu ye ka yɛlɛmali kɔni ta ka ɲɛsin wa sariya sen mun ma bɛ tali kɛ wa ordonnance numéro 0906 PRM ni ale bolona bilala mars kalo tile 20 san 2009 ale kun bɛ ka se ka wa wulikajɔ kɛ ka wa dɔ ta nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen n'o bɛ tali kɛ wa a fɔ ma ko redevance statistique yaasa ka se ka sɔrɔ wa bɛ se ka sɔrɔ sira minnu fɛ ka olu tɛmɛ institut national de la statistique hukumu kɔnɔna la. A bɛna kɛ sababu ye k'a fɔ ma ko clé de répartition ka tilalu latimɛ bɛ k'a fɔ redevance hukumu kɔnɔna la budget jamana yɛrɛ nafolo b'a ye k'a fɔ a bɛ baara cogo minnu la ka sanga o ma ka taa se fond national de développement fana ma ale ni wa statistique fo ka taa se institut national de la statistique fana ma o baara hukumu kɔnɔna la. Ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ an ka ministre mun ka baara ɲɛsinnen bɛ urbanisme habitat domaine aménagement territorial de la population conseil des ministres ale fana ye wa projet de décret dɔ fana ta ka bila sen kan ni ale bɛ kuma wa ka dugukolo dɔw bɛ yen nɔ ka o bɔ bolo dɔ kan ka bila ministère min bɛ tali kɛ administration territoriale la décentralisation o bolo kan a fɔ ma ko wa parcelle de terrain k'i b'a ye k'a fɔ kun wɛrɛ t'a la k'a bila titre foncier minɛn kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la titre foncier numéro 1557 ni ale filɛ nin ye Ɲoro cercle la kɛnɛ la dugu min bɛ tali kɛ Gurel Seno Deji commune bɛ kuma commune rurale la Gajaba Gajel olu fɛ yen nɔ dugukolo mun filɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko awa a yanga bɛ taa jɔ hectare 73 n'a a kunkanfɛn na kun wɛrɛ t'a la ka se ka wa wulikajɔw boloda cogo minnu la wa duw bɛna jɔ a yɔrɔ la mɔgɔw ka se ka siyɔrɔ sɔrɔ o kɔnɔ cogo min na ni commune nin kɔnɔna n'o tali kɛ commune de Gajaga Kajel la. Ka bɔ yen nɔ chapitre de mesures individuelles la i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ conseil ministre la a ye nomination dɔw kɛ ka maa dɔw kɔni bɔ o nɔrɔ la ka maa wɛrɛw bila yen nɔ mun bɛ tali kɛ primature la conseiller technique secrétariat général du gouvernement monsieur Mahamadou Di Kumbuna Jara i b'a ye k'a fɔ ale ye administrateur civil ye ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ monsieur Famagan Di Sekou Johnson ale ye planificateur ye chargé de mission o kɛla monsieur Hamidou Daɲon ye ale ye sociologue ye mun bɛ tali kɛ ministre so bɛ tali kɛ administration territoriale et de la décentralisation na gouverneur région Douanza kaw fɛ yen nɔ o kɛla monsieur Agali Aga Inamud Yatara administrateur civil do membre du corps préfectoral fana do ka bɔ yen nɔ gouverneur de la région de Kidal la Kidalkaw fɛ yen nɔ o kɛla général de division Alaji Gamu ye ka bɔ yen nɔ directeur de cabinet gouverneur ka bɔ yen nɔ directeur de cabinet wa Kidal la o gouverneur la ka bɔ yen nɔ directeur de cabinet mun bɛ tali kɛ Kidal région gouverneur ale yɛrɛ fɛ yen bɛɛ ye k'a fɔ o kɛla monsieur Bukari Diallo ye administrateur civil le membre du corps préfectoral ka bɔ yen nɔ conseiller aux affaires administratives et juridiques wa n'o filɛ wa Kidal gouverneur fana fɛ yen nɔ o kɛla monsieur Seydou Traoré administrateur civil le membre du corps préfectoral la ka bɔ yen nɔ ministre so min ka baara ɲɛsinnen bɛ wa kiirisow ma ale maaw ka hakɛ ka jira k'a fɔ inspecteur à l'inspection des services judiciaires o kɛla monsieur Adama Guindo ale inspecteur divisionnaire des services pénitentiaires et de l'éducation surveillée ka bɔ yen nɔ madame Zeynabou Touré ale ye magistrat ye monsieur Sekou Traoré ale ye magistrat ye ka bɔ yen nɔ ministre so min ka baara ɲɛsinnen bɛ transport ale ni infrastructure fana ma i b'a ye k'a fɔ chargé de mission o kɛla madame Maïga Bintou Aliou ye ale ye administrateur civil ye ka bɔ yen nɔ ministre so min ka baara ɲɛsinnen bɛ affaires étrangères la forme et de la coopération internationale o kɛla o fɛ yen nɔ conseil consulaire à l'ambassade du Mali Conakry kaw fɛ yen nɔ o conseil consulaire la commissaire divisionnaire de police Aluseni So ka bɔ yen nɔ ministre so min ka baara ɲɛsinnen bɛ sanfɛ kalanko ma ale ni recherche scientifique i b'a ye k'a fɔ olu fɛ yen nɔ directeur général du centre d'intelligence artificielle et de robotique o kɛla madame Jacqueline Konate professeur de l'enseignement supérieur do ka bɔ yen nɔ directeur général de l'institut national de recherche sur la médecine et la pharmacopée traditionnelle o kɛla madame Rokia Sanogo professeur de l'enseignement supérieur do ka bɔ yen nɔ directeur général de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique monsieur Fana Tangara professeur de l'enseignement supérieur do ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ ministre so min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ani wa ɲɔgɔn dɛmɛ ko ma conseiller technique o kɛla monsieur Fawusubi Kamara ale ye médecin ye directeur général du laboratoire national de la santé au kɛla monsieur Muniru Babi professeur titulaire d'hématologie ka bɔ yen nɔ chef de la cellule d'appui
à la décentralisation et déconcentration auquel M. Idrissa Kamara est planificateur d'eau. Kaboyno, directeur général de l'Institut national de santé publique auquel M. Ibrahima Guindo, maître de conférence d'eau. Kaboyno, directeur général du centre de recherche de la lutte et de lutte contre la drépanocytose auquel M. Aljuma Guindo, professeur titulaire dermatologie Odo. Kaboyno, directeur général du Sud Pongé Kauka, directeur Nyama Baïbe Kafo Kala, M. Soumaïla Keita, professeur titulaire de chirurgie viscérale. Kaboyno, chef de la cellule de lutte contre le VIH, SIDA, tuberculose, hépatite, auquel Dr Madina Konate, médecin d'eau. Kaboyno, directeur général de l'hôpital Fosen Dao Kayukao Feno, auquel M. Samu Diaray, médecin d'eau. Kaboyno, directeur général du Bokar Sal, Katikao Feno, auquel M. Laïtouré, maître de conférence agrégé en traumatologie. Au COFE, directeur général du Centre d'information et d'éducation pour la santé, Madame Halimata Ouattara, administrateur de l'action sociale Odo. Mon métallique ministre de Somme Baranch malien établi à l'extérieur. Jamana Kokan, à l'intégration africaine. Mon métallique directeur du Centre d'information et de gestion des migrations, que là, monsieur Aboubakrina Agissa, ancien chercheur d'eau. Kaboyno, ministre de Somme Baranch entrepreneuriat national ou emploi à l'information professionnelle, directeur général du Centre de formation professionnelle de Senou Kofeno, que là, monsieur Djibrila Moussa, professeur de l'enseignement supérieur d'eau. Kaboyno, a forma ko chapitre de communication. Un ministre mbena a forma ko ministre d'État, ministre de l'administration territoriale de la décentralisation. Ayo kuna voulu dire que conseil des ministres ma comme metali ke a forma ko conseil du district de Bamako ka koni Chikaboyno a forma ko dissolution. Aleni a forma ko conseil communal mo metali ke commune 2 aleni commune 4 au commune la ka o fana bela jelen Chikaboyeno. Ko mun bɛ tali kɛ ka sanga baaraw taabolo ma wa fɛlɛw ka se ka sɔrɔ jamana yɛrɛ ka taabolo la kɛrɛn Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ commune 2 ale ni commune 4 k'i bɛ k'a fɔ ko conseil des ministres a ye ayiwa hakilina dɔw kɔni ta mun bɛ tali kɛ a ka ministre d'État yɛrɛ ka ayiwa miirinaw la o de hukumu kɔnɔ a ye dissolution ko kuma fɔ n'u bɛ tali kɛ ka conseil des ministres kɔni ladɔnni a ko la fɛlɛw sariya mun bɛ tali kɛ loi 2023-004 ne ale bolo bilala mars kalo tile 13 san 2023 ni ale bɛ kuma code des collectivités territoriales la ale ni sariya min bɛ kuma loi numéro 2023-005 ni ale bolo bilala mars kalo tile 13 san 2023 n'ale bɛ kuma statut particulier du district de Bamako kan ko ka yɛlɛmali don o baaraw la dissolution in k'i b'a ye k'a fɔ n'u bɛ tali kɛ ka ni sariya sen in ta k'a bɔ yen k'a bila ka bi ko o bɛ na ka kɔlɔsiliw bila ka taa jumɛn bolo ma ka jira k'a fɔ baara mun kalifalen bɛ o la jɛya bolo ma ko gɛlɛyaba dolo la kɛrɛla Bamakɔ a n'a nɔgɔndugu fɛn fɛn bɛ tali kɛ wa jɛya bolo ka taa se wa ɲɛfɔli ka kɛ jamanadenw fana ye ko gɛlɛya dula o ko la ko a yɛlɛla k'a fɔ ko majɛ caman ye o baara olu jɛn a bɛ f'o ma ko gestion administrative et financière et comptable ko majɛ caman yɛlɛ o la mun bɛ tali kɛ délégation spéciale la ko o bɛna bila sen kan cogo min na ka se ka wulikajɔ kɛ ka wa sɛgɛsɛgɛli don nin baaraw bɛɛ lajɛlen na mun bɛ tali kɛ collectivité territoriale hukumu kɔnɔna la cogo min na nin baara minnu laɲini kɛlen bɛ a ka se ka bila o minɛn kɔnɔ cogo minnu la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ an ka ministre so mun ka baara ɲɛsinnen bɛ refondation de l'État ma ni ale ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ fana ka se ka wa siraw tagama ministre so ni ɲɔgɔn cɛ a ye kunnafonidi kɛ wa ka ɲɛsin conseil des ministres ma ko mun bɛ tali kɛ wa wulikajɔ la a fɔ ma ko mise en œuvre cadre stratégique de la refondation de l'État o bɛ cogo min na an bɛ don min ko bi o taabolo a kuma la o la k'i bɛ k'a fɔ wa wulikajɔ kɛla ka se ka baara minnu tɛmɛ ka sanga wa kuma ɲɔgɔnya ma o ni ɲɔgɔn cɛ a fɔ wa cɛkɛda ma ko SINSER ANR k'i bɛ k'a fɔ kɔlɔsiliw kɛla k'a fɔ ko mun tali kɛ fiche de collecte ka fara ɲɔgɔn kan kɛ mun bɛ kuma kɛrɛnkɛrɛnnen la wa kunnafoni minnu sɔrɔla octobre kalo tile 10 san 2023 k'i bɛ k'a fɔ wa sigi ka baara dɔ ko nin kɛla wa mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la wa comité de suivi des plans o ɲɛmaaba des plans d'action sectorielle ani refondation de l'État o ɲɛmaaba ale ni rapporteur général du CNCR ANR o baaraw tɛmɛla kɛrɛnkɛrɛnnen la alamisa don octobre kalo tile 19 san 2023 baara minnu kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ wa a kɛla wa jɛkulu saba baara ye a kɛla sababu ye fana ka wa mun bɛ tali kɛ cadre stratégique de la refondation de l'État ka o baaraw bila sen kan
mun bɛ tali kɛ département ministériel la ko olu ye wa baara minnu kɛ a bɛɛ lajɛlen kun cɛla ka taa bɛn novembre kalo tile 10 ma san 2023 o kɛla ni comité de coordination o maaw ni ɲɔgɔn cɛ o équipe ladenw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se CN fo ka taa se SIN SER ANR olu maaw ma. O hukumu kɔnɔna la ko baara ninnu kɔfɛ ko a jelila k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa kunnafoni minnu sɔrɔla ka se ka o di wa département ninnu fana fɛ ni jateminɛw kɔfɛ wa mun bɛ tali kɛ indicateur ko la o datuluw la kɛnɛ la ka taa se o kuma ko projection statistique provisoire ko olu fana bilala sen kan wa baara ninnu fana ko wa a bɛna to sen na wa département ministériel ninnu fɛ cogo min na ka se ka wa fɛɛrɛw boloda fɛɛrɛ minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen bila a sen kan. Krenla a fɔ ma ko état de l'avancement mun bɛ tali kɛ projet de système intégré de gestion des ressources humaines la de l'état des collectivités ka se ka o bila sen ka bɛ se ka ɲɛtaw sabati cogo min na o hukumu kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ opération identification physique ka maaw sɛgɛsɛgɛ ka o se ka o pereperelatigɛ i bɛ k'a fɔ o baaraw bɛna kɛ agent de l'état fana fɛ ale ni agent des collectivités territoriales lɔ ko baara minnu y'a ta k'a lajɛ ko o baara minnu kɛla ko i bɛ k'a fɔ wa a kɔni yela k'a fɔ ko tiɲɛ don a baaraw kɛla wa jamana fan bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnen la a fɔ ma ko wa direction des ressources humaines sectorielles baaraw timɛla o fɛ o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ wa jamanaw ka nɔrabila minnu fana bɛ tali kɛ structure de gestion et des ressources humaines des institutions et des autorités administratives i b'a ye k'a fɔ indépendante minisiriso min bɛ tali kɛ ministère de la refondation de l'État olu fana wa kɔrɔ baaraw timɛla olu fana sen doli la baara in kɔnɔna la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ lajɛw fana la bɛɛ k'a fɔ a kɛla sababu fana ka se ka wa i sɔnni sigi fɛn caman kan kɛla la labɛn minnu bɛ sabati n'u bɛ tali kɛ préparation technique la yaasa ka se ka maaw cɛ ye ka taga nin baara ninnu kɛcogo min na nin yɔrɔ kofɔlenw la ka bɔ yen nɔ wa hakilinaw falenfaleli kɔfɛ ko a yela k'a fɔ mun kɔni bɔla nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mun bɛ tali kɛ ressources financières la ka se ka i b'a ye k'a fɔ o baara kɔnɔna lajɛ fana o bɛ se ka lajɛya ka se k'a lakura cogo min la kɛnɛ la wa makoɲɛ minnu fana bɛ yen nɔ mun bɛ tali kɛ ni direction des ressources humaines sectorielles ma u ka baaraw la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ an ka sɔrɔ bosoba ani wari labaarali ministre sɔmaniw tali kɛ ministre de l'économie et des finances la a ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma ka jira k'a fɔ ko jaabi minnu fana sɔrɔla mission na n'o fɔ ma ko mission mun bilala sen kan ka se ka baara dɔ timɛ n'u tali kɛ wa novembre kalo tile 12 ka taa bila 19 la san 2023 a kɛla Moscou kaw fɛ yen n'o taara o baaraw timɛ n'o fɔ ma ko fédération aide reçue économie ministre n'i y'a ta k'a lajɛ sɔrɔ ni wa nafolo labaaraba ministre k'i b'a ye k'a fɔ an ka ministre de l'économie et des finances k'i b'a ye k'a fɔ a kun jama caman tun bɛ ale yɛrɛ kɔni tun bɛ a ɲɛmaaya la ka taa nin yɔrɔ kofɔlen n'o bɛ tali kɛ délégation la k'i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in kan ayiwa économie des finances o ministre ani délégation ba ta la minnu bɛ tali kɛ an ka wa industrie commerce ministre la ka taa se transport infrastructure ministre ma ka taa se mini ale ni mun tali kɛ cadre de la présidence olu ma ministère min bɛ tali kɛ fana kɛnɛ la ministère de la défense ale ni ancien combattant ministère de l'économie et des finances ale ni ministère de l'énergie et de l'eau fo ka taa se ministère des mines du ministre ale ni ministère chargé de la communication olu fana wa cadre maa caman ba tun bɛ a la ka jira k'a fɔ ko mission mun filɛ nin ye ko i b'a ye k'a fɔ ko kun talen bɛ kun min yɛrɛ la ka se ka taa o sen don wa lajɛ bala n'aw fɔ ma ko wa kɛnɛ la fédération de Russie forum international sur le transport ni a baaraw timɛla novembre kalo tile 14 ka taa kuncɛ 16 san 2023 o kɔfɛ tuguni ka se ka wa hakilina falenfalenw kɛ tuguni fɛlɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ Mali ani Russie jamana ka bululi ɲɛmɔgɔw la ka sanga wa cakɛda dɔw ma mun bɛ tali kɛ kɛnɛ la Russie kaw n'u bɛ tali kɛ Russie jamana u ka laɲiniw la ka ɲɛsin anw ka jamana ma u ka wulikajɔ kɔnɔna la ne b'a ye k'a fɔ wa minnu kɛla a don tɛmɛlenw octobre kalo tile 9 ka taa bila a 18 la san 2023 jaabi minnu bɔra nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ wa délégation ba in k'i b'a ye k'a fɔ o ye sɔnni sigi fɛn caman kunna a fɔ ma ko memorandum ka se ka hakilina falenfalenw kɛ mun bɛna ta ka bila sen kan kɛnɛ la a fɔ ma ko wa mission minnu bolo la wa octobre kalo tile 9 ka taa bila 18 la san 2023 kɛnɛ la a fɔ ma ko aérospatial n'i y'a ta k'a lajɛ o hukumu kɔnɔna la délégation kɔni a ye bolonɔ bila memorandum la bɛnkan sɛbɛn b'a la n'i y'a ta k'a lajɛ bɛnkan sɛbɛn minnu fana a bɛna kuma wa Russie ani Mali jamana u ka bɛn ɲɔgɔn kan hakilinaw kɔni falen la kɛnɛ la ka tɛngu mun bɛ tali kɛ
wa équipe technique u bɛna baaraw timɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka a bila laɲini kɔnɔna la u bɛ fɔ ma ko cahier de charge ka se ka baaraw bɛɛ timɛ ka ban laɲini minnu bɛ yen minnu kan ka se ka latigɛ mun bɛ tali kɛ énergie la n'o bɛ tali kɛ kuranso ko la bɛɛ k'a fɔ wa ko a yela k'a fɔ mako ɲɛ jɔnjɔn kɔni ani a telima mali mako b'o la an bɛ don min na ko bi kuranko bunakun kan bɛnkanw kɔni y'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ société Nova Wind o kɔni o bɛna wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka wa fɔ ma ko projet de centrale solaire ka o baaraw timɛ mun y'a ta k'a lajɛ a fɔ ma ko 200 mégawatt i bɛ k'a fɔ o baaraw bɛna timɛ o la sa ko o bɛ se ka kɛ cogo minnu la ko bɛnkan dɔ kɔni olu kɔni sera ka bila sen kan mun bɛna kɛ sababu ye ka se ka nin baaraw timɛ n'a fɔ ma ko centrale solaire bugunikaw fɛ yen nɔ a fɔ ma ko 100 mégawatt ka bɔ yen nɔ sanakɔrɔbakaw fɛ yen nɔ a fɔ ma ko 140 mégawatt fo ka taa se wa a situ bɛɛ lajɛlen ma mun bɛ tali kɛ baaraw la ka se ka bila sen kan n'a fɔ ma ko ligne 225 kV double i bɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Sikaso ani Buguni ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ yen nɔ ka na Sanakɔrɔba ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw fana bɛna bila sen kan yanni wa décembre kalo tile 31 san 2024 cɛ mun bɛ tali kɛ wa mini n'o bɛ tali kɛ dugukolo nafoloko la k'i bɛ k'a fɔ memorandum bɛnkan wale fila kɔni o bilala sen kan minnu latimɛla ka bolonɔ bila o la mun bɛ tali kɛ fana Mali ka se ka dɛmɛ don a ma ka ɲɛsin wa a fɔ ma ko produit stratégique engrais ani bleu ale ni wa taji fɛnw n'o bɛ tali kɛ produit pétrolier la bɛ k'a fɔ délégation o kɔni o ye baaraw timɛ wa hakili falen kɔni kɛla ka se ka baara dɔ bila sen kan n'i y'a ta k'a lajɛ société bɛ tali kɛ Demetra ani Demex a baara bɛna kɛ o fana fɛ don nataw la kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛyaw kɔni bɛna don mun bɛ tali kɛ wa minɛnko ninnu la ani waati minnu kofɔlen don ko bɛnkanw ye mun kɔni bila o de ye mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya euro la o tɔni 120 ale ni a fɔ ma ko produit pétrolier o miliyɔn 60 o litiri wa miliyɔn 60 o de bɛna ta ka taa sɔrɔla k'a fɔ mun bɛ tali kɛ litiri miliyɔn 150 la a tɛna kɛ u ye a bɛna yɛlɛma ka bɔ la ka kɛ miliyɔn 60 wa mun bɛ tali kɛ wa a fɔ ma ko secteur transport taa ni ka segin o ko la k'i bɛ k'a fɔ wa baara dɔw kɔni olu bilala sen kan kɛnɛla a fɔ ma ko construction ligne chemin de fer terrain sira société SM baaraw bɛna timɛ ale fɛ bɛɛ k'a fɔ a fɔ ma ko offre technique o baaraw kɔni a yira k'a fɔ ko olu bilala sen kan jɛnkɛla o baaraw bɛɛ lajɛlen ma Mali jamana mun bɛ tali kɛ ale fana la offre minnu kɔni dila wa Rusi jamana kɔni ma gɛlɛya dɔ la Mali jamana fana bɛna baaraw la timɛ ka bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka se ka bolonɔ bila sɛbɛn o baaraw bɛ se ka timɛ cogo minnu la wa ni wa hakilina minnu filɛ n'o tala ni jamana ninnu filaw fana fɛ kɛnɛla a minisiriso fana fɛ ko o bɛna o bolo di ɲuman cogo min na a laɲiniw bɛ se ka sabati ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ ministre de l'entrepreneuriat national emploi la formation professionnelle ale fana ye kunnafolidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma ka jira k'a fɔ ko laɲini minnu kɛlen bɛ a fɔ ma ko atelier de plaidoyer ne bɛ tali kɛ ka ɲɛsin wa conseil national de transition olu maaw ma i b'a ye k'a fɔ mun bɛ kuma kɛnɛ la ka se ka wa cɛsiriw boloda a fɔ ma ko ressources pérennes mun na a fɔ ma ko secteur de l'emploi de la formation professionnelle olu bɛ se ka wa timɛ cogo minnu la gɛlɛya minnu kɔni bɛ nafolo ko bunakun kan ka ɲɛsin baarako ma ani formation ko ma ka ɲɛsin sifinnakaw ma i b'a ye k'a fɔ da tunun la yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la gouvernement i b'a ye k'a fɔ a ye fɛɛrɛ dɔ bila a sen kan o hukumu kɔnɔna la a fɔ ma ko fonds d'appui à la formation professionnelle de l'apprentissage agent de l'agence pour la promotion de l'emploi des jeunes olu baaraw la hakilina dɔw tala olu fana fɛ k'i b'a ye k'a fɔ a fɔ ma ko taxe de formation professionnelle ko olu bɛna bɔ yen ka bila ka bin ale ni taxe emploi jeune olu bɛna bɔ ka bila ka bin fana mun bɛ tali kɛ wa nafolo la n'o fɔ ma ko principal ressource ni baaraw o sen fɛ k'i b'a ye k'a fɔ wa fɛɛrɛw de bɛna bila sen kan n'o bɛ tali kɛ politique nationale la ka se ka u baaraw o timɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni bilala ka bɛn mun bɛ tali kɛ ni wa kasabiw ko la mun bɛ kuma tuguni i b'a ye k'a fɔ wa sariya min bɛ kuma loi de finance san 2019 a kuma la o kan ale ni ka tila ka nɔrabilaw kɛ tuguni ka ɲɛsin kɛnɛla an ka a fɔ ma ko contribution forfaitaire à la charge des employeurs k'i b'a ye k'a fɔ o fana ka bɔ yen nɔ ka o affecté a fɔ ma ko fonctionnement de service ka bila o minɛn kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ yɛlɛmali caman kɔni bɛna don baara ninnu fana la a jala k'a fɔ ko a fɔ ma ko taxe de formation professionnelle ka taa se taxe emploi jeune ma ka ɲɛsin sifinnakaw ma wala ka sɛbɛn min bɛ don la k'o bɔ yen k'o bila ka bin ani gɛlɛya wɛrɛw caman bɛ yen nɔ mun bɛ tali kɛ nafolo ninnu fana ɲini ko ani a sɔrɔ cogo la ka labala ko i b'a ye k'a fɔ sariya sen dɔw tala hukumu kɔnɔna n'o tali kɛ loi de finance la wa a kuma la kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna bila ka bin ka tila k'a bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ cogo min na baaraw bɛna se ka nɔgɔya
au cours de la Québec département de formation professionnelle Québec la direction générale de l'agence de la promotion et de l'emploi des jeunes ko wa la jaw do buluda ni ata ka laje wa afrika lo kle mo nganduru kata bla mo ngoro la samba flan mo ani saba sam international de conférence de Bamako la afuma ko atelier de plaidoyer ka se ka akilon ni ka adon o be ka fo ken la wa conseil national de transition ka nyeshu o mauma kiba ka fo wa felo la ka bla 50 mo ka sabo be ka se ka na sulu no tele kasabila ko ni tukum na ka do non dafe akilon falen la kiba ka fo wa bengon sela ka ked me o kala me ken la nyinu kala me ken la o de ka se ka fo wa taxi non flano tele ka taxi formation professionnelle aleni taxe de l'emploi la des jeunes la ka ulu restaurer ko bla wa minen kura kon na la o ko fe ka se ka wa yele mali fana do afo tuko mena ko gouvernance wa bala nunu bɛ kɛ cogo minnu la ka ɲɛsin recommandation ma kɛnɛ la assise nationale de la fondation ye fɛn minnu fana fɔ ka bɔ yen nɔ a fɔ ma ko loi d'orientation de programmation secteur de l'emploi et de formation professionnelle ka se ka o baaraw fana timɛ cogo minnu la mun bɛ tali kɛ wa o ka bɛnkanw fana la nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'i bɛ k'a fɔ commission de suivi et de recommandation ko o bɛna bila a sen kan atelier minnu ni a kuma la kan k'i bɛ k'a fɔ o bilalen sen kan o bɛna se ka hakilina ninnu waleya cogo min na n'o bɛ tali kɛ ministre yɛrɛ ka nin hakilina la ka bɔ yen nɔ wa laɲini ninnu kɔnɔna la fana i bɛ k'a fɔ f'o ma ko résolution de l'atelier conjoint wa ministre mun ka baara ɲɛsinnen bɛ wa emploi formation professionnelle ma halisa k'i bɛ k'a fɔ ka ɲɛsin conseil national du patronat du Mali ma wa hakilina dɔw fana tala ka ɲɛsin u ma n'u bɛ tali kɛ laɲiniw la u bɛ tali kɛ ka se ka dɔ fara wa o kabulu ɲuman hukumu kɔnɔna la i bɛ k'a fɔ wa ministre so in i bɛ k'a fɔ ale ni fɔ ka taa se wa conseil national du patronat ma wa atelier in bɛ k'a fɔ a sigila ka hakilinaw kɔni falen filɛ ka ɲɛsin secteur privé o ko ma mun bɛ tali kɛ wa cakɛda fɛn bɛ n'o sen bɛ don baarakɛdaw bolo ma ka se ka wa formation fana boloda ka ɲɛsin sifinnakaw ma n'o baaraw timɛla mɛ kalo tile 15 ka taa bila 17 la san 2023 o de hakili falen fana kɔnɔna la k'i bɛ k'a fɔ wa fɛlɛ dɔw sela ka bila sen kan fɛlɛ minnu la n'i y'a ta k'a lajɛ a fɔ ma ko ka se ka wa secteur privé maaw olu sen don kosɛbɛ wa yiriwali ko bunakun kan ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ wa partenariat fana la ka se ka dɔ fara o timɛli kan kɛrɛla ministre so ale ni wa conseil national de patronat bolo ɲɔgɔn hukumu kɔnɔna la cogo min na wa partenaires n'o fɔ ma ko partenaire public ale ni privé olu bɛ se ka o sen don baara in na cogo min na ka se ka a timɛ ka jamana dɛmɛ a baara la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ wa a fɔ ma ko gouvernance basée sur la performance ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na k'o fɛɛrɛw bila fana sen kan mun bɛ tali kɛ fiscalité fana bunakun kan ko ka dɔ jigin ka bɔ o hakɛw fana la mun bɛ tali kɛ cogo min na ka se ka baaradaw kɔni kɛ yan ka fɛn ye ka kɛ dɛmɛdɔ ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma mun bɛ tali kɛ tuguni a fɔ ma ko taxe pour financer ka se ka taxe minnu bɛ ni a bɛ da wa sous secteur fana kunna ni baarako bunakun kan ka ɲɛsin formation ko ma ko ka o fana lajɛ k'a bila minɛn kura kɔnɔna la ni recommandation ninnu k'i bɛ k'a fɔ ani résolution ninnu ko o kɔni bilala minɛn kura kɔnɔ cogo min na a fɔ ma ko plan d'action kɛla i bɛ k'a fɔ comité de suivi fɛ wa o bilala sen kan cogo minnu la ni baaraw bɛ se ka bila sen kan komi k'a bila jamana ka yiriwa minɛn kɔnɔna la a fɔ ma ko processus d'élaboration de la stratégie nationale de l'entrepreneuriat ministre so mun ka baara ɲɛsinnen emploi ma i bɛ k'a fɔ a ka hakilinaw la a ye wa yɛrɛ di baaraw kɛ ka kumakanw kɔni di k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa processus d'élaboration na ka se ka bila sen kan jamana ka ɲɛta kɔnɔna la o stratégie in k'i bɛ k'a fɔ ko a bɛ sen kan a bɛ waati bɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara jamana ka politique nationale fana kan yiriwali minɛn kɔnɔna la ka taa se politique nationale ma genre ko la fo ka taa se wa formation professionnelle ma ani a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka se ka ba don halisa wa yiriwali sira fɛ wa denmisɛnw ka wa formation ko ale ni ka se ka baara wa bila baara ɲini walima o ka se ka baara ɲɛnamaw sɔrɔ komi u ka laɲiniw bɛ cogo minnu fana la komi jamana yɛrɛ bɛ ka laɲini minnu fana kɛ cogo min na ka se ka nin baara o timɛ fɛn fɛn bɛ tali kɛ sifinnakaw la ka taa se jɛkulu ma ka taa se hali juratɔw ma ale ni wa maa minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan ka na Mali kɔnɔna la ko nin fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bilala sen kan cogo min na ka se ka maa caman sen don wa baara tɔnɔ bɔliko la anw ka jamana kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ a bɛ fɔ ma ko organisation cérémonie de lancement rentrée solennelle de la formation professionnelle 2023-2024 hukumu kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛ timɛ san o san minisiri i b'a ye k'a fɔ wa ni minisiri so in i b'a ye k'a fɔ ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ formation professionnelle ma k'i b'a ye k'a fɔ kabi san 2011 ko a bɛ nin baaraw kɔni timɛ
ko ɲininkali gɛlɛnman minnu kɔni bɛ i b'a ye k'a fɔ ka ɲɛsin nin ma ko o tɛlen bɛ ka bila minɛn kɔnɔ ka se ka wa garisɛgɛ di nin baaraw bɛ se ka tɛmɛ cogo min na yaasa wa hakilina caman bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka ta ka don a kɔnɔ n'u bɛ tɛlen ka baara ko bunakun kan wa faso yɛrɛ kɔnɔ ale ni kabilaw kɔnɔ fo ka taa se wa partenaire technique financier fana sen doli ko baara ninnu la mun bɛ tɛlen kɛ jamana yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ mun bɛ tɛlen kɛ ONG organisation non gouvernementale ka taa se o fana sen doli pour que baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sifinnakaw bolo ka ɲɛsin wa o ka wa formation ko ma ani ka o sen don baara sɔrɔli ko la jaabi minnu sɔrɔla k'i bɛ k'a fɔ dɔ bɛ taa ka se ka wa ɲɛta fana sabati wa jaa minnu bɛ tɛlen kɛ ninnu yelen bɛ jaa minnu yelen bɛ ka ɲɛsin formation professionnelle ko ma ka taa se maaw fana ka se ka o ba don kosɛbɛ fo ka taa sous secteur mɔgɔw fana ma formation professionnelle a bɛ se ka ta k'a bila minɛn kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'i ba don la cogo minnu la o ka taa se promoteur de centre de formation fana ma ani a ɲɔgɔnna wɛrɛ mun bɛ tɛlen kɛ ɲinan thème la k'i bɛ k'a fɔ a thème o thème in ko o tun bɛ kuma renforcement du partenariat entre le ministère de l'entrepreneuriat national, de l'emploi, la formation professionnelle et le secteur privé pour une meilleure adéquation formation emploi ko a thème métallique o de kan kɛnɛ la ka se ka wa yɛlɛmali kura don baarada ninnu la n'i y'a ta k'a lajɛ mun ni a nafa ka bon kosɛbɛ secteur privé ma yiriwali o bunakun kan jamana kɔnɔna la kɛnɛ la maaw bolo doni baara la an ka wa cakɛdaw la n'i y'a ta k'a lajɛ cakɛda ninnu caman fana o mako bɛ o la o cérémonie lancement in k'i b'a ye k'a fɔ ni ale bolo dalen don ka bɛn novembre kalo tile 30 ma san 2023 a bɛ kɛ centre de formation professionnelle n'a bɛ fɔ ma centre national de professionnels n'a bɛ fɔ ma ko école hôtelière Siyaka Siribe ni a bilalen bɛ jamana premier ministre ka ɲɛmaa hukumu kɔnɔ chef de gouvernement ka bɔ yen nɔ ministre ka baara ɲɛsinnen urbanisme habitat des domaines ma aménagement du territoire de la population a ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres fana ma ko ka jira k'a fɔ sariya bɛ kuma décret numéro 2019-0735 PRM ni ale bolo bilala septembre kalo tile 20 san 2019 ni a bɛ kuma changement de vocation n'u bɛ tali kɛ parcelles la n'u bɛ tali kɛ terrainw la ka olu bɔ bolo dɔ kan ka tila ka bila bolo dɔ kan o kɔni o abrogation n'u bɛ tali kɛ ka o bɔ yen nɔ ka a nɔrabila kɛ ni dɔwɛrɛ ye k'i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ la mun bɛ tali kɛ titre foncier n'a bɛ kuma wa titre foncier numéro 15 68 92 ale ni titre foncier numéro 15 68 93 ani numéro 15 68 94 ka taa se numéro 15 68 95 ka taa se numéro 15 68 96 ani numéro 15 68 97 ani numéro 15 68 98 fo ka taa a laban numéro 15 68 99 la ni ninnu bɛɛ lajɛlen filɛ saman kɔfɛ mun bɛ tali kɛ Kati mara la kɛnɛ la Kati cercle kɔnɔna la ko sariya in kɔni ko a bilala ka bin k'i b'a ye k'a fɔ sariya mun n'a bɛ f'o ma ko wa décret numéro 2019-0735 PRM ni ale bolo bilala septembre kalo tile 20 san 2019 k'i b'a ye k'a fɔ wa a bɛna kɛ sababu ye ka wa dugukolo minnu kofɔlen filɛ nin ye k'o bila minɛn kura minɛn kɔnɔna la kɛnɛ la a fɔ ma ko recherche agronomique ka se ka sanga wa fɛlɛ minnu bilalen bɛ n'a fɔ ma ko schéma directeur d'urbanisme de la commune rurale de Mandé Malikaw fɛ yen nɔ cogo min na nin dugukolo ninnu bɛna se ka kɛ nafabɔ sira wɛrɛw ye tuguni jamana yɛrɛ ma k'i b'a ye k'a fɔ o kɔni o tamasire la ne bɛ tɛmɛ o sɛbɛntiyala ni wa décret numéro 2014 08 70 PRM ni ale bolo bila novembre kalo tile 26 san 2014 ko gouvernement a bɛ a ka kɔrɔmadɔ kɛ ka ɲɛsin nin hakilina in ma ka se ka nin baara ninnu tɛmɛ cogo min na dugukolo nafa ka se ka sɔrɔ la wa a fɔ ma ko sɛnɛ o bunakun kan fo ka taa se jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa minnu fana sɔrɔ a la ka taa ɲɛsin a ka ɲɛtaa siraw fana ma Mali ka yiriwa minɛn kɔnɔ ministre ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma ani ɲɔgɔn dɛmɛ i b'a ye k'a fɔ a ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma k'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ réunion la ɲɔgɔn lajɛ n'a bɛ f'o ma ko 12e réunion de la commission tripartite gouvernement du Burkina Faso République du Mali au commissariat des Nations Unies pour les réfugiés du 15 au 16 novembre 2023 ni ale bolo dalen bɛ i b'a ye k'a fɔ novembre kalo tile 15 ka taa bila 16 la san 2023 ka jira k'a fɔ wa miirina minnu bɛ yen yaasa nin baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo minnu la wa ni jɛkuluba saba ni ɲɔgɔn cɛ k'i b'a ye k'a fɔ lakana bɛ se ka sabati cogo minnu la ani hɔrɔnya kɔnɔna la jamanadenw ka bɔ o jamanaw la ka don u ka jamanaw la n'a ka don ye cogo min na ka segin ka na u ka jamanaw la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya fosi ye k'a bila o minɛn kɔnɔna la wa gouvernement Mali gouvernement ale kɔni bolo nɔ bila a fɔ ma ko accord tripartite avec la République du Niger fo ka taa se Burkina
Mali ka taa se Niger jamana ani Burkina Faso fo ka taa se République islamique de Mauritanie ale ni Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés o ye bolonɔ bila ka se ka nin sɛbɛntiya cogo minnu la bɛnkan ninnu bila sirali la ka se ka waliya k'i bɛ ka fɔ wa hakilinaw kɔni tala ka bila cogo min na ka se ka nin réunion ba in kɔni kɛ cogo min na a bɛ fɔ o ma ko commission tripartite périodique o bɛ se ka waliya Mali jamana o bisimilali baaraw kɔni ka se ka kɛ fo ka taa se wa jamana tɔ ninnu fana ma don nataw la k'i bɛ ka fɔ laɲini hukumu kɔnɔna la n'o bɛ fɔ o ma ko invitation gouvernement de la République du Mali ka sanga wa sariya minnu bilalen bɛ accord ko in na n'o bɛ tali kɛ bɛnkan la ni a bɛ fɔ o ma ko 12e réunion a 12 a tako 12 commission tripartite ni alu baaraw tɛmɛla Mali yɛrɛ kɔnɔ Bamakɔ faaba la n'i y'a ta k'a lajɛ novembre kalo tile 15 ka taa bila 16 la san 2023 baara minnu kɛla a hukumu kɔnɔna la k'i bɛ ka fɔ wa jamana minnu tun bɛ nin baaraw la o ye hakilinaw ta ka se ka lajɛliw kɛ tuguni wa accord n'o bɛ tali kɛ bɛnkan in na yɛlɛmali minnu kan ka se ka don a kɔnɔna la fo ka taa se wa a fɔ ma ko rapatriement volontaire maa minnu bɛ n'u bɛ fɛ ka segin ka na n'u yɛrɛ ye u ka jamana kɔnɔ n'o fɔ ma ko rapatriement volontaire des réfugiés Mali yenw kɛrɛnla ni olu bɛ Burkina jamana kan n'i y'a ta ka n'u bolonɔ bilala janvier kalo tile 9 san 2015 ka se ka o fana don wa o ka wa hakilina jagabɔ miirina hukumu kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ rapatriement des réfugiés burkinabé vivant au Mali n'i y'a ta k'a lajɛ wa Mali maliyɛn den minnu bɛ wa Burkina jamana kan olu bɛ se ka segin ka na u yɛrɛ ye cogo min na walima Burkina jamana den minnu fana bɛ Mali dugukolo kɔnɔ olu fana bɛ se ka bɔ Mali la ka segin ka taa Burkina jamana kan cogo min na u yɛrɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni ko wɛrɛ ye k'i b'a ye k'a fɔ wa jamana ninnu fana o fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka nin baaraw bila minɛn kɔnɔ tɛlɛ kɛ wa ɲɛta minɛn la a bɛ fɔ o ma ko plan de travail n'o olu baaraw tɛmɛla wa a bɛ fɔ o ma ko 10e réunion a tako 10 olu kɛla commission tripartite nin fɛ wa a kɛla sababu ye ka se ka fɛɛrɛ dɔ bila sen kan n'o bɛ tɛlɛ kɛ laɲiniw la a fɔ o ma ko signature de l'accord ka bolonɔ bila a la n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni baaraw tɛmɛla waati kɛrɛnlen kɔnɔ ka bɔ yen nɔ a fɔ o ma ko wa sɛgɛsɛgɛli minnu kɛla ka wa kɔlɔsiliw kɛ ka se ka olu tɛmɛ cogo min na ka wulikajɔ kɛ ka bolo da o kan ka se ka a waleya cogo minnu la ka ɲɛsin e b'a ye k'a fɔ ni réfugiés ma n'o bɛ tɛlɛ kɛ Mali réfugiés walima Burkina réfugiés ka bɔ yen nɔ mun bɛ tɛlɛ kɛ nɔgɔyali boloda ka se ka o kɛ ka ɲɛsin o b'a fɔ o ma ko rapatriement volontaire fana ma ka ɲɛsin réfugiés ma n'o laɲiniw kɛlen bɛ fo ka taa se fana wa lajɛw fana ka se ka kɛ n'o bɛ tɛlɛ kɛ réunion transfrontalière la ka ɲɛsin wa a fɔ ma ko kalo saba kɔnɔ misaliyala ka se wa baaraw bɛ se ka lakuraya ka ɲɛ cogo minnu la ka ɲɛsin o ka hakilila ninnu ma ni parti saba in n'i y'a ta la jamana saba in ye fara ɲɔgɔn kan minnu kɔni kɛ o ye foli ni walimanuw kɛ ka tila ka bilasiraliw kɛ tuguni ka se k'a fɔ baara minnu filɛ ɲɛ ka se ka a kɔkɔrɔma don a bɛ se ka kɛ wa baara mun bɛ to sen na ka se ka nafa se jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔ ma ko réfugiés walima wa minnu bɛ yen n'o bɛ fɔ o ma rapatriement n'a bɛ fɔ o ma ko rapatriement volontaire des réfugiés bonya ani karama kɔnɔ ani lakana kɔnɔna la ka sɔrɔ ma kɛ ni wayiba foyi si ye lajɛ wɛrɛ minnu bolodalen don don nataw la ni o bɛ tali kɛ ni jamana saba Burkina Faso ani Mali ale ni UNHCR o bolodalen don ka bɛn mun bɛ tali kɛ mars kalo ma san 2024 Wagadugukaw fɛ n'o bɛ tali kɛ Burkina jamana la ko ye wa yan'o cɛ sa o bɛ na a bɛ fɔ o ma ko groupe de travail technique olu ka réunion bɛ kɛ fɔlɔ yanni a don fana cɛ ka sanga banako ma Mali jamana kɔnɔna la kɛnɛ la i bɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ a bɛ fɔ o ma ko coronavirus bana la ko a yɛlɛla k'a fɔ nin dɔgɔkun in ko kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko wa nin dɔgɔkun ani dɔgɔkun tɛmɛlen ta bɛɛ lajɛlen bɛ wa cogoya kelen la wa dɔ ma fara banabaatɔ kan mun bɛ tali kɛ coronavirus bana la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ bana la n'o fɔ o ma ko dengue ko a yɛlɛla k'a fɔ nin dɔgɔkun in ta kɔni dɔ farala a jama kan ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛlen ta kan o de senfɛ jamana ɲɛmaa colonel Assimi Goïta a ye welewelema da kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ko maaw ka se k'u janto a fɔ ma ko mesure de prévention ka se k'i yɛrɛ tanga bana ninnu ma cogo minnu la Bamakɔ novembre kalo tile 22 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲo officier de l'ordre national ale bolonɔ bɛ sɛbɛnw la